chers camarades, à la conférence territoriale du parti, il y a 3 semaines, nous nous sommes contentés d'un exposé objectif du déroulement des événements de Dakar, sans en tirer les conséquences. Nous avons par la suite pris un certain nombre de contacts qui ont projeté plus de lumière sur les origines plus ou moins lointaines des événements. C'est ainsi que j'ai répondu à l'appel du président de la République française, aux invitations du roi du Maroc et du président de la République du Ghana. D'autre part, des missions ont été envoyées à l'extérieur. USA, ONU, Allemagne fédérale, pays de l'Est, Afrique occidentale, pour mieux suivre le sens de notre action politique pendant ces derniers mois. Il est indispensable que nous examinions la situation créée en Afrique depuis le référendum du 28 septembre 1958. Le 28 septembre, les conditions politiques intérieures nous imposèrent un vote favorable à l'entrée dans la communauté. Et je crois qu'il est bon dans la circonstance de le rappeler à certains pour qu'on ne l'oublie pas. Nous avions d'abord 2 partis, l'Union soudanaise et le parti du regroupement soudanais. Union soudanaise au brebreli ton tumbe no e politique Union soudanaise ani parti mi fenabe no e parti regroupement soudanais. D'autre part, nous avions au-dessus du Niger, Niger sans felala, cet immense Sahara que nous ne contrôlions pas et qu'il fallait à tout prix empêcher d'aller à la sécession. D'autre part, en outre, nous avons pensé et nous pensons encore que les chances de réalisation de l'unité africaine sont très aléatoires pour des États accédant à l'indépendance. Car devenus souverains, ils affirment leur personnalité, tant sur le plan intérieur que sur le plan international. Aussi, avions-nous espéré que l'autonomie était pour les États africains la période la plus favorable de leur évolution, pour la réalisation de leur unité. Évidemment, cela supposait de la part des dirigeants de ces États une indépendance totale à l'égard des puissances d'argent et surtout des autorités des anciennes métropoles.
Par ailleurs, nous avons estimé et nous estimons encore que c'est dans l'unité que l'Afrique pourra résister à l'ensemble des forces impérialistes. Ko kelenya kelempe de konana farafina bese ka ajija lento ka kologele lento ka nyasi urunea no e fanga jugu tigila mogo wiye oluka papalu ani uka kojuguma et renforcer le camp de la paix. Ani ka dofara mogo fanfela ka mogo munu ye hera nyini baga wiye mogo munu ye hera mogo wiye à l'exclusion de la République arabe unie. Foni akera République arabe unie jamanai dont on ne peut pas encore tirer toutes les conclusions sur le plan africain. Oluta fanfe antese ka kuma kumche kuma ubefo gulofina gunkan kanyasi o jamanama. Mais qu'il faut néanmoins saluer. Nga onata ota bonyama sekin kakan kake ka anyasi oma. Comme une volonté de l'Afrique de réaliser son unité. Inafo ngania farafinata fanfe walsaka aka kelenya walia. Et de la Fédération du Mali. Ani Mali faranyon kan jamana no e Fédération du Mali. Dont l'existence fut précaire par la trahison des dirigeants sénégalais. O minga nyanamaya gelea dona ola ka asbabu ke Sénégal jamana nyamgo uluka janvanchiyai. Les États indépendants d'Afrique. Jamana munu kelembe ka uyereta golofina kononana. En sont encore à la recherche de formules. Olu konbe ala halibi ka kechogo de nyini. Une métropole kumtigi jamana koro qui ayant perdu la domination politique. Olu minu ni jonya politique ko nasrafe ni utlara ula. Veulent avoir une domination économique et culturelle. Uba fe ka jonya srawera deta mimbetali ke soro ani loni ko ula. Certes, il faudra du temps et des efforts. Wajibi don wakati uchaman kake halibi ani bara chaman kake. Dans ce domaine, obolo fara konana. Aucun pays ne peut nous donner à nous Soudanais jamana shite mimbese ka nyajralike en Soudan kaula des leçons de patience et de courage. Ko abe kalandi en ma kalame betalike munyuni ani chefarinyala. De voir subjectivement le problème. Gwelea ka aye ire kuni dronta fanfe. Ce qui empêche d'en saisir toutes les conséquences. Wa odebe balilike kase ako kololo yemiye ka ulube ye kanye. Tout d'abord, la Fédération du Mali. Mali faranyon kan jamana no e Fédération du Mali a permis au Sénégal o kara sababuye Sénégal jamanama d'aller à l'indépendance. Akata yerema horanyala parce que tout le monde sait kada kan bela jelembe akalama que les dirigeants sénégalais ko Sénégal jamana nyemogo empêtrés dans leurs difficultés intérieures olu chorone uka jamana konona gwelea ukonana isolés du reste de l'Afrique et pour cause olu minu ni olu faralendo kabo farafinala ka asababuke ne pouvaient pas seuls y conduire leur pays. Olu drontun tese ka tani uka jamana ye. D'autre part, l'accession à la souveraineté internationale de la Fédération du Mali Mali faranyon kan jamana kele ka aka yere kuntigata jenselegena ni jamana unyekoro a conduit certains États africains wona ni farafin jamana dowiye jusqu'alors hostiles à toute idée d'indépendance. Fokana se wakati mi ni o jamana ukunteson yere ma horanya hakilna fanshima à faire usage de leur droit à l'indépendance. O jamana uka sora ulasa jomimbe ubuluka yere ma horanya ta uka ulabara. Faudrait-il rappeler que la création du Mali et son accession à l'indépendance ont considérablement contribué à la réalisation de l'unité politique au Soudan. Nous avons pu ainsi nous assurer du contrôle politique et administratif de la République soudanaise jusqu'aux confins les plus reculés du Sahara. J'estime également que la sécession du Sénégal Sénégal Chili a été le
ferme de la mobilisation générale des populations soudanaises. Elle permettra à la République soudanaise de réaliser pleinement ses objectifs politiques, économiques, sociaux et culturels. Sur la base d'un véritable socialisme et uniquement en fonction des intérêts des couches les plus défavorisées. La démonstration sera également faite aux dirigeants sénégalais que la République soudanaise était le principal marché des industries et entreprises sénégalaises. Que notre République n'était pas pauvre et que le Sénégal était riche de notre richesse. Nous entendons désormais garder nos richesses même humaines pour accélérer le développement économique de notre République. Les mesures prises tant à l'intérieur de la République soudanaise qu'à l'extérieur nous imposerons pour une certaine période des sacrifices qui sont, je le sais, déjà acceptés. Il faut prévoir un isolement possible du Soudan par la force des choses et par l'évolution des événements politiques. Il s'agit donc dès maintenant, face à cette éventualité, d'envisager les voies et moyens pour une économie socialiste planifiée. Nous ne nous arrêterons pas aux slogans, aux formules toutes faites. Nous innoverons, partant des réalités maliennes, greffées sur les expériences réussies ailleurs. Est-il besoin de préciser que la modification de nos structures économiques n'entravera en rien les activités normales du secteur privé vis-à-vis de la République française? Nous avons fait preuve de loyauté. Je ne veux pas ici reprendre les arguments développés dans certains journaux qui précisent les origines, les causes réelles de la sécession du Sénégal. Notre proposition sur le problème algérien, notre volonté de réaliser avant toute
ŋaniya min bɛ an na ka waliyali kɛ ka kɔn fɛn bɛɛ ɲɛ. Notre détermination à construire un véritable socialisme. Cɛsiri min bɛ an na ka sɔrɔ ni fanga forobɛyali sɛbɛma sigi sen kan. Notre volonté de réaliser avant toute autre association. Ŋaniya min bɛ an na ka waliyali kɛ ka kɔn kulu bɛɛ lajɛlen ɲɛ. Une véritable communauté africaine. O ye faraɲɔgɔnkan kulu ye min sɛbɛma la ni o ye golofinata ye. A déterminé certains responsables français I n'a fɔ Faransi jamana ɲɛmɔgɔ dɔw bɛ yen olu kɛlen bɛ ka u cɛsiri à conduire les dirigeants sénégalais à la sécession. Ka Sénégal jamana ɲɛmɔgɔw ɲɛminɛ u ka farali kɛ tɔn ka ci. Je n'en veux pour preuve N bɛ dalu damadama di o la. que quelques faits. Kɛwalew damadamaw. Premièrement, A fɔlɔ le refus systématique de la France ban pete kelen min ni Faransi ye o kɛ. en application des accords franco-maliens Walisa bɛnkan minnu ni olu tɛgɛnɔ bilara Faransi ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ ka ban k'olu waleya. d'apporter son appui Ka ban k'a ka dɛmɛni lase. pour que soit assurée la sécurité intérieure de la Fédération du Mali. Walisa Mali fara ɲɔgɔn kan jamana o kɔnɔna lakana o bɛ se ka taa bolo la cogo min na o bɛ se ka waleya cogo min na. Deuxièmement, A filanan l'attentisme du gouvernement français Faransi a kɛli ka a yɛrɛ sago ye min ye ka o sira ta. dans l'application des accords franco-maliens Ka a ɲɛsin bɛnkan olu waleyali ma bɛnkan min tun bɛ Mali ani Faransi ni ɲɔgɔn cɛ. en particulier dans le domaine économique. Jɔn joona sɔrɔko na sira fɛ. Troisièmement, A sabanan l'intervention de la République française Faransi jamana wulili ka i sen don. auprès des organismes directeurs du marché commun Cakɛdaw olu ta fanfɛla la cakɛda minnu ni olu bɛ ɲɛminɛli kɛ ka a ɲɛsin foroba sugubulonkow ma. pour que ceux-ci attendent Walisa makɔnɔni ka se ka kɛ la conclusion des événements lahalayaw olu kuncɛli la avant d'honorer leurs engagements vis-à-vis de la Fédération du Mali. yani u ka layiduw dafa ka a ɲɛsin Mali faraɲɔgɔnkan jamana ma. Quatrièmement, Naaninan les termes même du message de félicitations du général de Gaulle Général de Gaulle ale yɛrɛ ye barikadali walima dɔn bataki min sɛbɛn fɛn min sɛbɛnnen bɛ o sɛbɛn fura kan. à M. Senghor nommé président de la République du Sénégal. A yo o sɛbɛn min ci jamanakuntigi Senghor ma ni ale sugantira ka kɛ Sénégal jamana ɲɛmɔgɔ ye. Cinquièmement, Duurunan l'aveu du Premier ministre de la République française jɔngwala min ni o nana ka na fɔ Faransi jamana a kotigi fɔlɔ fɛ ni o ye premier ministre ye. de son action Min bɛ tali kɛ a ka kɛwale la. en décembre dernier Min kɛra kɔlenkɔlen kalo la ni o ye san kalo 12 tɛmɛnen ye. auprès de M. Senghor et Dia Senghor kɛrɛfɛ ani an balimakɛ Ja pour qu'il transforme la Fédération du Mali en confédération. walisa u ka Mali fara ɲɔgɔn kan jamana yɛlɛmɛ ka kɛ fara ɲɔgɔn kan kulu ye. Sixièmement, Wɔɔrɔnan la reconnaissance par le gouvernement français de l'indépendance du Sénégal. Sénégal jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya o lakodɔnni Faransi jamana fanga fɛ. Cela se conçoit aisément O kɔni o bɛ faamu nɔgɔya yɛrɛ kɔnɔna na. puisque ce sont des dirigeants français Ka d'a kan Faransi jamana ɲɛmɔgɔw olu de kɛra sababu ye qui ont inspiré, ka miirinaw ta préparé, ka labɛnw kɛ déclenché, ka waleyali kɛ soutenu la sécession de la République du Sénégal. ka senkɔrɔma tintinin kɛ ka a ɲɛsin Sénégal jamana o farali la. Septièmement, A wolonfilanan enfin, labanna la demande d'ajournement par la France à l'ONU Faransi ye laɲini min kɛ diɲɛsɛbɛnna ni mɔgɔw ka tɔnba ONU o kɔnɔna na ko ka sonsoronin kɛ de l'admission de la Fédération du Mali. ka a ɲɛsin Mali fara ɲɔgɔn kan jamana o donni ma ONU na. Nous ne voulons pas user de votre patience An t'a fɛ ka aw lasigi ka mɛn ka dankari kɛ aw ka makɔnɔni na en faisant un long développement que j'estime en la circonstance inutile. ka kuma jurujan fɔ nin ko in yɛrɛ senfɛ n bɛ a jate k'a fɔ nafa t'o la. Il s'agit donc pour nous Fɛn min ko don anw ta fan fɛ de prendre des décisions o de ye ka ko dɔw latigɛ en fonction des seuls intérêts de la République soudanaise. ka kɛɲɛ ni nafa dɔw ye minnu gulonnen don Sudan jamana na.
pour le succès de notre action walsa anga kewale olu ka se ka sabati o ka se ka nyesro en faveur de la fédération, ka anyasi faranyogon kan jamana ma il est indispensable et urgent wajibi don wa akoka kan ka telia que la République soudanaise ko Sudan jamana s'affirme sur le plan africain et sur le plan international. ko akase ka ayre ko jira gulofina o gunkan ani jenselgani jamana olu ka gunkan. C'est la raison pour laquelle nous vous invitons à autoriser l'Assemblée législative, premièrement, à appréhender les compétences transférées par la République soudanaise à la Fédération du Mali, ko auka son bara munu ni olu kalifale tundo Francis jamana ma ko o bara ulu ka laje ka asege ka olasigi Mali faranyugon kan jamana ma. Deuxièmement, à proclamer comme État indépendant et souverain la République soudanaise, ko auka wele dalike ka fo ko Sudan jamana aka yere kuntigiya babulo ko wa aka yere ma hornya babulo. Troisièmement, à proclamer que la République soudanaise s'appelle la République du Mali. Ko auka wele dalike ka fo ko Sudan jamana togo yelemana ko ka ke Mali jamana yi. À proclamer que la République soudanaise s'appelle République du Mali. Aka wele dalike ko Sudan jamana togo yelemana ko ka ke Mali jamana yi. Libre de tous engagements et liens politiques. Akana blalendo laidu bela jelena ani politique sira to bela jelen. Nous vous invitons, troisièmement, à proclamer que la République soudanaise s'appelle République du Mali, libre de tous engagements et liens politiques vis-à-vis de la France, comme la Haute-Volta, la Côte d'Ivoire, le Niger, le Dahomey. C'est la conséquence logique de la caducité des accords franco-maliens que la France a délibérément violé en reconnaissant la République du Sénégal comme État indépendant. Ka dabwa kama ka Senegal jamana la kodon ka fako oye jamana ye min kelen do ka yere ma horanyata. Notification de ces décisions sera faite au gouvernement français, à l'Organisation des Nations Unies et à tous les pays indépendants. Fidèle à notre idéal d'union et de paix, j'insiste sur ce mot. Nous sommes décidés à établir des relations amicales avec tous les États du monde, sans exclusive aucune, singulièrement avec ceux
d'Afrique qui seront désireux de promouvoir une politique d'union et de progrès. De s'engager résolument dans la lutte pour la libération totale du continent africain. Et l'établissement d'une paix durable entre tous les peuples. La République du Mali est née. Le Mali continue. Le mot Mali continuera à résonner comme un gong sur la conscience de tous ceux le mot Mali continuera à résonner comme un gong sur la conscience de tous ceux qui ont œuvré à l'éclatement de la Fédération du Mali ou qui s'en sont réjouis. Nous restons mobilisés pour l'idée de la fédération qui malgré tout demeure une semence virile de l'unité africaine. Nous avons perdu une partie, mais nous gagnerons la manche, Inch'Allah. Les puissances d'argent, les forces rétrogrades et impérialistes n'y pourront rien. Le mot Mali continuera à résonner comme un gong sur la conscience de tous ceux qui ont œuvré à l'éclatement de la Fédération du Mali ou qui s'en sont réjouis. Nous restons mobilisés pour l'idée de la fédération qui malgré tout demeure une semence virile de l'unité africaine. Nous avons perdu une partie, mais nous gagnerons la manche, Inch'Allah. Les puissances d'argent, les forces rétrogrades et impérialistes n'y pourront rien. Camarades, la Fédération du Mali, en tant qu'entité territoriale, n'existe plus. Son support politique était le parti de la Fédération africaine dont le président est M. Senghor. La rupture entre la République soudanaise et la République du Sénégal, provoquée par des contradictions politiques fondamentales,
belebelew ye. Met en cause l'existence et le fonctionnement du PFA. O bɛ kɛ sababu ye PFA a ladani ani a ɲɛnamaya cogo ka o don kunpalana. D'autre part, fan dɔ wɛrɛ fana fɛ. Celui-ci était l'expression politique d'une idée. O tun ye hakilinan dɔ o de jiralen ye politikiko nasira fɛ. À laquelle nous demeurons attachés. O min kun kan an nɔrɔlen don o la. Mais qui fut trahi dans des circonstances peu honorables. Nga o nana kana janfa lahalayaw kɔnɔna na lahalaya minnu ni olu tɛ mɔgɔ bonya ni a tɛ mɔgɔ nisɔndiya. Par son président et l'Union progressiste sénégalaise. A ɲɛmɔgɔ fɛ ani Sénégalikaw ka tɔn min bɛ yen ni o ye Union progressiste. Le PFA ne peut donc pas survivre à l'éclatement de la Fédération du Mali. L'Union soudanaise RDA doit se libérer de toute attache avec cette formation politique. Garder son autonomie jusqu'à ce que puisse s'affirmer des positions claires et nettes sur les problèmes politiques et économiques que les États africains ont affrontés au lendemain de leur indépendance. Plus de construction politique dans l'équivoque. Clarté dans nos positions. Clarté dans celle de nos partenaires éventuels. Voilà les conditions indispensables d'une dépendance quelconque de l'Union soudanaise RDA vis-à-vis de formations politiques africaines. L'Union soudanaise RDA, fidèle à son option fondamentale en faveur de la paix, et l'unité africaine, est décidée dès maintenant à établir des relations de bonne volonté, d'amitié et de solidarité avec tous les partis politiques mobilisés pour la paix, pour la libération du continent africain de toute domination étrangère et pour l'unité des peuples africains. Camarades, vous pouvez faire confiance au bureau politique, au comité directeur. Nous voulons ce que vous voulez. Il n'y a pas de temps à perdre. Toutes les Maliennes et tous les Maliens doivent se considérer comme mobilisés pour la construction de la République du Mali. Patrie de tous ceux qui sont fermement attachés à la réalisation de l'indépendance et de l'unité africaine, toutes les Maliennes et tous les Maliens doivent accepter tous les sacrifices pour que notre pays puisse sortir grandi, rayonnant de l'épreuve qu'il traverse, pour que les Africains libres
farafindenw kanabilalen réellement libre, u kanabilalen sɛbɛ la puisse, olu ka se sans possibilité d'ingérence étrangère, ka taa sɔrɔ cogoya foyi tɛ dunanw bɛ I sen don cogo min na an ka kow la s'unir anw ka se ka kɛ kelen ye pour que s'affirme une grande nation africaine walisa farafinna jamana belebele min ka bon o ka se ka a yɛrɛ jira qui marquera de son sceau la politique internationale o min diɲɛ serekenani tagabolow la fo a fana ka a bolonɔ bila o la pour que la paix, walisa hɛra espoir des peuples en voie de développement, ni o ye siyaw olu jigi ye minnu ni olu bɛ yiriwali sira kan s'établisse entre tous les pays du monde. walisa o ka se ka sigi sen kan diɲɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ lamɛnbaaw an bɛ aw fo ka aw koɲuman dɔn dan tɛ foli min na nin kɛra jamana tutɛgɛba fɔlɔ dɔ baba modibo keyita ala ka hinɛ a la a ka yafa an ma tiɲɛ ka fisa kuma tɛ nin kɔfɛ an k'a to tan an k'a to tan an k'a to tan ka baro in lase aw ma barabukum an bɛ baara fo ka segin ka baara fo ka segin ka baara fo ka baara walima dɔn aw k'an bɛn ni ɲɔgɔn na wɛrɛ ma